galon di se ga tiebe tenya wele la fala ka chideme tenya wele la galon di se ga tiebe tenya wele la fala ka chideme tenya wele la galon di se ga tiebe tenya wele la fala ka chideme tenya wele la namara shikolo mawo tenya wele la fala ka chideme tenya wele la sara ga jugu bomori tenya wele la أعوذ بالله من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حمدا كثيرا عدد نعمه وفضله والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين وعلى آل بيته الطاهرين الطيبين وعلى صحابه الأخيار ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين آمين ambadin shirifla tv lagebo ambo funin ka wali nyumando ka obedo kiramanto yala ka deli ala fe aka hine na ka kishi ako jidi an kelingini na bela jelenka kerengere ni yala wajulu kene kanbo ala ba fo aka kira ikisi nema bama aka kuma kan dawla ko muhammad hakli jiginke ikado hakli jiginde muminu nafa ode hukumu konna na jamiyatan sadin islamiyaton de minumi community sila lada do bolo kalo ubi munumunu nke kata wajulu kene do sigi uka komite dawla kabe avril kaloma obena farako ka komite ma mi no sigi keru fe muntugula konnana kene in kono ma baw chaman tumbe sigi ndamne na ufe ni kene ma baw ka foli kan nu ka bismillah kan yi ay mi soro la nini aw ka je an ko shiriya dutiye ya yira ni adara ka mo na ran ku bismillah barka adara barka de hoy ni je ko damne ibamba ay ke barka sorala o barka duwe jinina bagba fla no bana jina tigera kono every day barka soro la azra ka barka tipo ka sada ame mundugula ya ka furobe oni sake aga chiba se barka ba amudo ya me dela freo ka las kidon ke mundugula unana kana bibaro ka onfe ko duti kuwa bela jelefu ko be bismillah a chebi sera chesega o ko boko musomi sera muso sega o ko boko amara kale kama anara sulabaya kama ali wala ka sulabaya jidi ala ka brian kasi duti bora ka boro bodo ala wala ko dana manade yani kana lafiya ba ala wala ko dana ma karamo ya ta siga bidin da mai yarabi yara kana da me a ta siga bidin ko ta yarabi ala na ko ta ala ka shi kana ya ala ka faru kana ya ala ka garige kana ya ala ka yin longa ma soro fanye aka yin balo ka ma soro fanye ala juman na hera tugumna ala ka ben mazgi hera tende amma fo ka bargada ka wala nyumando barama faro duti fana ya ka chido mana bilaka na kwa nyu ko buya jalanye kare ma mesta sero ko fana fo uya muya jalanye akara ala nyina kwa ala ko sara bana yin jemen galifa alama alam de kalbaten assalamu alaikum wa rahmatullahi wala alislamu muntugula sogala fla almamu olu togola alislame bela jelen togola anu uga ya maria kana koni annana anga fulila se anga dinambawma munu nu olu senta kabo ukono koro ala ka diine siraga ko bina dofo an ye shuina koni annana kango fu ko tare ko bismillah ni kenenka ola bamana ma fo koni ko joni kunandi afo sababu nyima ni anye ni kenenka a sababu ole an karamo ke ana anga chokoroba no ye Sheikh Usman Sharif Madana Haidara wala silameu wallahi nango kami atanu ni kenenga shuina odola wajibu tunasinga ke boy nga amin min fo ni mbekera ala nyana wa ala yeni beshiri wa ala burani be kalama komini dugutani woro bela jelen togola ami folo ka mogo munun kara sababu ye kan koy organiser ko bay organiser
amol fo anga dunama munu fene nana nolu yanga mogoba yanga kra mogoba ka folike ka nyesu olumo niu ye kana ingambi o sababu desigi kene beka commune beta soro dugu be fene ta soro ala tiga on ya soro ami ala foga ala barkada ay dara ka jama iti sigi kene yoro bela asigi on fe mutugula ya mer ko abi bela jele fo mo nu senda ku ngase ya abu fo kat nomba nunu fo dante foli mina ola ko ka foli di bela jele ma jama fen fen nana mutugula commune kono yambi kana ni wajul ba in laje ko ajara anye abena awma ambe ala deli sigi abna ke here min kama ala ko here di jamana ma abna ke here min kama ala ko here di ambela jelema muntugula commune ala kan ka yiri wa sababu doy ala ko ke kira bunya koso uko an kana bokoro fola abada ko fanga bunya sigi anga karamo ke ma no sharifu ko muna ko au conseil islamique président min dilin fle amma ko anda ka se o ma ko ka foli di amma ola oye bara mi no kalfarala ko ala ko kalfa tali ala ko nogoyayi ala ko ke kira bunya koso solle ala muhammad ami dugoke silamaya ala ka deme ala ka nga deme bayi karamogo ke mi kene soro ami dugoke ala ka ne sabati dienga abi pma mi fo amendlo ana baraka ko ma ala ko dama ala ka dine deme ala ka nga deme bayi ala ko ke kira bunya koso video horoma koso usmani sirifu mudani haidara koso salli ala rasul falhamdulillah ulu ka folikanw balen kɔfɛ sigi ɲɛnamayala an karamɔgɔba fɛ Cheikhul Fadil Seyid Jalo ka bɔ Kayi an ye min sɔrɔ ale ka lasilikanw na ne ni aw ka jɛ an k'o seereya an ka foli ɲɛsin an karamɔgɔ ma a Seyid Sherif Usman Madani Haidara an b'a fo o kɛ a ye ka tila ka dugaw ɲini a fɛ Sherif Usman Madani Haidara ala ye ale dabɔ a kama de k'a dabɔ a kama hadamadenya na fɛn min ka di mɔgɔ yɛrɛ ye i ye fɛn min kɛrɛnkɛrɛn i b'o kɛ cogo min i b'o dɔn ala yɛrɛ ye fɛn min dabɔ a kama o bɛ kɛ ala sago de Sherif Usman Madani Haidara ala ka dabɔ ŋama don ala ka sugandi jɔn don ala ye cɛ min labɛn ko a kana dilali kɛ o de ye a Seyid Sherif Usman Madani Haidara an filɛ a ka bangeni o baaraw nun de bɛna don sisan ala y'a di diɲɛ ma ka bɛn sanga minnu ma o waatiw de bɛ ka na wala su in na ni ala sɔnna an ka o du tɔgɔ la o du min bɛ Bamakɔ yan o tɔgɔ la olu de y'u ka gerebukɛ bila ka na kuma u nɔ na yan su in na ka sɔrɔ olu de ni nin kɛnɛ in kuma ka kan a dɔnni bɛ olu de la faamu b'u la ala ɲɛ siranɲɛ b'u la nka olu bɔra u ka pilasi la k'a di mɔgɔ ma dɔnni tɛ min na ala ɲɛ siranɲɛ t'a la faamu t'a la k'o ka kuma u nɔ na o la an b'u yɛrɛ fo k'u barikada u ka mɔgɔbaya la n'u ka majigin na an'u ka ala dɔn na su in na ni ala sɔnna an ka walada in a ti kɛ walada jan ye an bɛna walada in jɔ mɔgɔ de kan a kan ka jɔ min kan n'o de y'an karamɔgɔ ye a Seyid Sherif Usman Madani Haidara ni ala sɔnna su in na an ka su in na walada an bɛna jɔ ale de kan dakuruɲɛ damadɔ k'o d'i ma kanu min b'i la ka dɔ fara a kan n'a kanu t'i la i k'a ɲini ka kanu in fara i kan sabu alakira ko sallallahu alaihi wa sallam man fasala bayni wa bayna ali lan tanilu shafaati kira ko mɔgɔ min bɔ ɲɔgɔn na i ka sunan ni alakira ba ka kuma di sallallahu alaihi wa sallam o la an b'an ka foli kɛrɛnkɛrɛn ansɔriw ye wale ɲuman dɔn ansaruya n'i y'a lajɛ a sigimɛ fɛn min kan
jamakulu dɔ de don jamakulu min ala yɛrɛ de ye jamakulu in kɛrɛnkɛrɛn k'u ka dilali kɛ jami'iyatun islamiyatun tad'u ila isbatu ruknu lazi la insaniya dunahu ala wa huwa al-akhlaq ni ye jɛkulu de ye jɛkulu min farala ɲɔgɔn kan u ka laɲini ye min ye u ka ɲinifɛn ye min ye u mago bɛ min na u ka maksadu o de ye ka mɔgɔw wele ka na piye ma maaya ti ɲɛ piye min kɔ ko n'i t'o dɔn k'o ye jugu de ye ansaru ka laɲini o de ye mɔgɔ dɔ bɛ diinɛ faamu i bɛ to i nɔ na ye mɔgɔ dɔ jogo bɛ ɲɛ i se ka mɔgɔw jogo ɲɛ e yɛrɛ ka diinɛ faamu ka tila ka wuli ka jɔ ka kuma tiɲɛnenw fɛ u jogo ka ɲɛ ansaru ka laɲini ba ye o de ye jami'iyatun islamiyatun tad'u ila isbatu ruknu lazi la insaniya dunahu ala wa huwa al-akhlaq mɔgɔya ti ɲɛ fɛn min kɔ jogo do jogo tiɲɛna yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔya banna ye jogo binna yɔrɔ o yɔrɔ hɔrɔnya binna ye jogo binna yɔrɔ o yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔw na ɲɔgɔn ɲɛnama ɲini o yɔrɔ mɔgɔw na ɲɔgɔn balo u na balo ɲɔgɔn ka juguya la u na balo u kanu tɛ ɲɔgɔn na jogo tɛ yɔrɔ o yɔrɔ maaya tɛ fa iza faraka al-insanu min al-akhlaqi sarat al-haywaniya n'adamaden langonoyana jogo la ko bagan fisayara ye sabu dɔnikɛla dɔw kumana ko bagan dɔw yera ye olu jogo ɲɛna ka tɛmɛ adamaden jogo jugu kan o la ansaru ka laɲini ye min ye diinɛ faamuyalen kɔfɛ ka kuma ala ka jɔnw fɛ minnu ma faamu k'a faamu dɔ bɛ minnu jogo jɛ k'o tɔ tile minnu da tilennen don olu ka wuli k'u jɔ ka dɔ fara a kan jogotigi de ye mɔgɔba ye jogotigi de ye ala dɔnna ye jogotigi de bɛ se ka diinɛ sabati jogotigi de bɛ se k'a disi gosi mɔgɔw bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ jogotigi de la jogo tɛ maa o maa na i ma bonya i ka ɲɛnɛmaya ma ɲɛ o la an bɛ ansaru fo k'u waleɲuman dɔn nin wajulu kɛnɛ ninnu bɛ labɛn n'u ka wari di dɔw ko diinɛ in ko a tɛ se ka dɛmɛ ko silamɛya ma se wari bɔ la ko ka don diinɛ na k'i ka wari bɔ ka don a la ko silamɛya ma se o la minnu ko ten an ko ala ka se ni aw ɲuman ye wari ti don fɛn min na a ye taa don o la anw ta in wari de bɛ nin na sabu mɔgɔ min ma se k'a yɛrɛ ta bɔ ka diinɛ baara ni o ye o na wali ta minɛ ka wali mɔgɔw hakilila kɛ ka ala ta bila n'a y'a sɔrɔ kuma ninnu bɛ faamu ala de ko kuranɛ kɔnɔ ne ala ye alijinɛ labɛn ni nin nafolo ala de ko ten e ka dɔnnibaw ɲininka minnu bɛ kuranɛ dɔn ni nin nafolo a aya 10 de bɛ kuranɛ kɔnɔ aya 10 o de nana kuranɛ kɔnɔ a ye n ka diinɛ dɛmɛ an ni a ka nafolo a aya 10 de bɛ kuranɛ kɔnɔ o aya 10 in na ala ye kelen daminɛ de ni ye a ye kelen de daminɛ ni ye ka 9 daminɛ ni wari ye o de la mufassirunaw minnu ye ala ka diinɛ dɔn k'a walawala k'a faamu olu ko hadamaden ka nafolo ka d'a ye ka tɛmɛ a ni kan n'a sɔrɔ kuma in bɛ faamu o tuma na ka fara ɲɔgɔn kan ka mɔnɛ sama ka bɔ diinɛ na ka diinɛ bɔ arabuw ka saraka minɛ sira kan k'a bɔ mɔgɔ wɛrɛ ka hakilila sira kan ka diinɛ baara i jigi tɛ dɔn si kan la da'ami dakili ye wala kariji ansaru jigi tɛ kɔkan dɔn kan jigi tɛ jamana kɔnɔna dɔn kan ansaru jigi bɛ ansaru den kelen kelenna de kan k'i yɛrɛ di k'i ni di dɔgɔci la saribɔn jenina olu de bɛ ka adamadenw hakili tunu diɲɛ kɔnɔ bi laɲini min b'a la ka ɲini u bɛ wari sɔrɔ cogo di n'i bɛ fɛ k'o ɲɛdɔn i bɛna baya kɛ ka fara an kan an bɛ baara kɛ walima i k'i yɛrɛ ta cɛn ka taa jahanɛmɛ kɔnɔ sabu i t'a si dɔn k'i to kɔfɛ n'a sɔrɔ kuma in bɛ faamu o tuma na diinɛ in bɛ dɛmɛ ni de ye ani ka nafolo ala ye alijinɛ labɛn ni nafolo o de bɛ alijinɛ sɔrɔ ka tila ka jahanɛmɛ labɛn ni nafolo k'i ka nafolo bɔ ka jɛnɛya kɛ ka wari don a la ka taa jahanɛmɛ kɔnɔ k'i ka wari bɔ ka dulɔ min ka taa jahanɛmɛ kɔnɔ k'i ka wari bɔ ka alako kɛ ka taa alijinɛ kɔnɔ ni fila don ni min ka di ye i b'o fila de sugandi wa wajibi bilen f'i ka fila dɔ kɛ o tuma na an b'an sɔrɔ fo k'aw wale ɲuman dɔn a ye nɔ bila diɲɛ kɔnɔ diɲɛ bɛ wuli k'o to yen aw ye baara min kɛ hali minnu bɛ wele ko bilenmanw tubabuw m'aw ka baara yɛrɛ faamu aw ka nafolo bɔyɔrɔ u y'a ɲini u m'a ɲɛdɔn u wulila ka jɔ ni maa min mago b'a la i bɛ na de bilenya t'a la finya t'a la i ka bɔ i ka ja dɔɔni ko tɛ min b'an bolo i bɛ na an b'o si d'i ma i bɛ fara an kan baya 6 don ka fara an kan k'i ni di k'i ka nafolo di a banna an b'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn
ala ka hɛrɛ ka n'aw ye su in na an bɛna kuma cɛ kan kuma bɛ se ka kɛ min kan a Seyid Sherif Usman Madani Haidara ala ye cɛ min sugandi k'a kɛrɛnkɛrɛn maa min Haidara faamu i kunna diyara hali n'i tɛ diinɛ na kunnandiya bɛɛ tɛ k'a fɔ i ka taa don alijinɛ kɔnɔ mɔgɔ dɔ ka ɲɛnɛmaya bɛ ɲɛ yan ka ɲɛnɛmaya kɛ wasa kɔnɔ bonya kɔnɔ kɔrɔta kɔnɔ o bɛ kɛ maa dɔ ye yan k'a sɔrɔ i t'a Ala fɛ fiyewu o ti ɲɛ fiyewu f'i ka kuma sɛbɛnw lamɛn kuma minnu bɛ maaya dilan kuma minnu bɛ dugu dilan kuma minnu bɛ sigida dilan kuma min bɛ adamaden bɔ juguman na k'i bila ɲuman na hali n'i t'a Ala fɛ ɲɛ i b'o k'i yɛrɛ ye cɛ min ka kuma sera k'o kɛ Sherif Usman Madani Haidara n'anw b'a Haidara tanu an t'an kunkolo ja ko mɛlɛkɛw jiginna an ti kuma f'i ye Haidara kan fo a k'a sɔrɔ e yɛrɛ b'a ye k'o ye tiɲɛ ye f'i k'o faamu e yɛrɛ ka sɔn hali n'i t'a fɛ i b'a dɔn nin ye tiɲɛ ye n'a sɔrɔ kuma ninnu bi faamu Sherif Usman Madani Haidara ko Ala y'a sugandi ya Usmana khalquka wa kulquka jamilun li'anna Allah ikhtaraka wa qasaka linazm al-islam Sherif Usman Madani Haidara ko Ala y'a kɛrɛnkɛrɛn Ala y'a sugandi a dancogo kaɲi Ala tilala k'a jogo ɲɛ ka tɛmɛ o kan maa min bɛ san 40 ani kɔ kɛ ka kuma san 40 kɔ ka wulibali fɔ 1976 o ye kasɛti fɔlɔfɔlɔ ye sufikɛ ni bani ka kasɛti 1976 ka n'a bila an filɛ waati min na o ye san jumɛn ye 2019 e k'a jateba nin san joli don san 40 ani san 3 san 40 ni san 3 cɛ min b'a la ka Ala ka wulibali di dugu kɔnɔ dugu min t'a den ɲuman fɛ jamana kɔnɔ jamana min ni ŋana ti ban nka ni ŋana ti ko a dɛsɛra ŋana kelen min na a Seyid Sherif Usman Madani wulibali don dɛ dara donna ko ko la Ala y'o ɲɛ Haifa a n'a kumana n'i ma faamu o kɔrɔ ye ko e kunna de ka ko ko ale ye diɲɛ filɛ diɲɛ kɔrɔ n'a tile ka munumunu ka kow jateminɛ n'a ka hakili n'a ka faamu ye a ko ale ye faamu min kɛ a n'a ye yeli min kɛ a ko ale y'a ye ko Haidara diɲɛ kɔnɔ ma fil baraya man yushabihu ko ale ma yeli kɛ diɲɛ kɔnɔ bi mɔgɔ min b'a bɔnfɛ ɲɔgɔnya ko ale m'o ye a ka dɔnni dili la Ala ka jɔnw ma ani a yɛrɛ jogo magayali la a n'a koloni na a n'a majigini na ani k'i bɛɛ ma ko ale m'a ɲɔgɔnna ye Sherif Usman Madani Haidara n badenw fo a ka dɔn minnu mana ɲɛ olu ka tanu n'i bɛ fɛ i ka tanu i bɛ ɲɛ n'i ma ɲɛ jogo min b'i la o de bɛ f'i la wa n'o fɔra i la o de b'i la o kumana ni min ɲɛna a y'a to o ka tanu a ka tanu min bɛ fɔ a la wa o de b'a la Sherif Usman Madani Haidara ko Ala y'a dancogo ɲɛ ko a jogo ɲɛna ka tɛmɛ o kan ko Ala yɛrɛ de y'a sugandi k'a tɛgɛ minɛ ka na n'a ye ko n ye kɛrɛnkɛrɛn de i ka silamɛya ton i n'a fɔ kɔnɔntɔnnaw bɛ kɔnɔntɔn cogo min n'i dabɔ o kama ya Kureshi a'da'uka wa hasudaka wa man yukazzibuka kulluhum fi la'natillahi wa rasulihi wal muslimina kullu a ko Kureshi kaɲi mɔgɔ minnu bɛ yen n'u ka ɲɛnamaya bɛnna Haidara juguyali ma k'u sɛgɛnna mɔgɔ minnu ka baara bɛnna Haidara juguyali ma k'u sɛgɛnna sɛbɛnnikɛla wɛrɛ bɛ ale ko Haidara juguyabaga min ko i b'a hasidiya nkalon kan ya hasida Haidara el mulhu laha allati la yanqadu ta'buhu mɔgɔ minnu bɛ yen n'u pɛrɛn bɛ ka wuli ka jɔ k'a fɔ u bɛ Haidara juguya ko maa sɛgɛn tɛ k'u bɔ k'u misali bɛ n'a fɔ mɔgɔ min bɔra k'i jɔ tile la k'a fɔ tile i tulo tɛ na wa don i nɔ na tɛmɛ i ka don i nɔ na ko tile t'a dɔw bɛ yen wa a bɛ tila k'u jeni Sherif Usman Madani Haidara ko a jugu sɛgɛnna mɔgɔ minnu k'u b'a nkalontigiya k'u sɛgɛnna wa ko i k'a dɔn Ala ka danga ani silamɛ ɲumanw ka danga ani Alakira ka danga k'o bɛ maa bɛɛ ka bi maa min ko k'i b'a Ala ka tiɲɛ yɛlɛma i tɛ se fiyewu ya Hashimiyu nasarta nasaba wal hurriya wal islama lizalika wara'aka al wataniyuna al hakikiyuna
ako Hashimi kai kwaye horonya deme na dala kumai ka dambe deme na dala kumai kwa bo chogola a islamiya deme ko de kama dambe tigu horon yere donaw minun tali nin dinaina ibita do surai ale yere te islamiya shew nga ibita sura ka rajola haidara shori mana balame ani wulbali faso de nyumaw yere donaw jogo tigiw minu mago be dinena minu mago bu yere la minu mago bu ka horonyana minu mago be bena minu mago be kiliyana ko olu bebe nin cheyin ko fe ko angata min fo ni ma min bi dilali fe fo kayula Sharif Usman Madani Haidara ako ya madaniyu la ya'rifu qadraka muhinun wala yatba'uka la'inun illa karimun hadha haqqun ako Sharif Usman Madani Haidara ko madne kadu ko madne kay kwa ika don ma shima Haidara valeur don ma mingera mani de bala ka jiye da famble romina kira bona ko manu mu valeur don mogoni unde yu fa mogoni unde yu bugo mogoni unde ye udoya yira ko mogo min tura Haidara ko wala yatba'u la'inun illa karimun ko danga to tseka tuku ko ni mama yu ko ma badu o bora bilibili bawla bilibili baw dama de bi kenyon teriye ka fitinu dama faranyonga ko lu fana kenyon teri hajjalu ha da tro kuma bi fa sebeni kala inga kuma na ako ya hafidar rasuli anta sabaqta ar-rijala zamanika bi ittihadil muslimina ako Sharif Usman Madani Haidara kwala kira modedi ama waso ni kwi no kobe kwiko ta Haidara ma waso ni kwi kwa ya tlela chewdan aya tlela chewdan kawdani ala yasranye kudani majingi kudani ala doy kudani wulika joy kudani toro kuli islameu kase kabbe islameu kake kelenye ni yaye jamatigi ba fo mogo ye kwaye sabali jamatigi mi mana fo aka jamaye kwaye faranyonga aka yerefa jama bebi songa ke o jamatigi ngatla ka fo kwanga sabali anga dlalike akan neno kaka toro ko ka ko ena don o jamatigi mogo be alala o mogo te jorola ani wulbali sa Sharif Usman Madani Haidara ako ya Haidari man lam ya'rifuka falya'rifuka anta ajibu Madani Haidara kuni mogo min da Haidara don kui ka nyini ka don yiri min falin na yere ma ni min turula ku tigilinye Madani yo Haidara ni'mal murabbi anta al murabbi li khairil muallim gharasta busnan aqdara li aidi fa asmara li aidi lil anam anjabta sura وحسنت صورة وحفظت الثورة على التمام فمن آداه تبت يداه ويل أداه يوم القيامة سبني كلا دوبي عليكو ني أيدرا يكوني كيبي نيغالا كي فرانيونغا فلويكا دو أيدرا بورا فامينا كوكا بواي مدني يو حيدرا نعم المربي كو حيدرا فادي lamoyoro nyumai ba madani ko de kara lamoyoro nyumai ka yiri turu ki jado yiri na ka yiri ka jika koro amaso ma were ka jika yiri koro ale ere de jika ka yiri koro ki jando ala yiri kanga kofe kuma ma ba kofe wati mina na kanga to ya kanu ba to ya kanu ayo yiri min turu ki jando ala yiri mafala yere ma ko afade ya turu fainde yiri lamo ka yiri mbla ko yiri ne bala ka dembi ka modi horo ni dambe tiguma minu te horo ya ni dambe fe ko lu bala ka buli yiri dembe ka dugutu Haidara hajjalu nasro kuma mbi fa Haidara fa kwaye here karamogo di lamo yoro nyuma Madani yo Haidara ni'mal murabbi antal murabbi li khairil muallim here karamogo Sharif Usman Madani Haidara fa kwale de yo lamo ko di nyema ka soro batida hajjalu Haidara ka dlali minge nye kono ay wala jugu kela minumbo wala jugu la nye kono joni mbise ka sebe de jo ay oti amame sisa dobe ale ya ka patron chien aka patron ka chien
patron b'a sara patron damana a ye patron suɲɛ ka terrain san a yɛrɛ ye a bɛ dugu min na ka terrain san a yɛrɛ ye k'a papier k'a yɛrɛ tɔgɔ la ka tila ka patron suɲɛ ka terrain in jɔ k'a kɛ dagabana so ye a n'a ka denbaya donna a kɔnɔ o cɛ in de ye Hayidara lamɛn Hayidara ka kalandenw lamɛn limaniya de donna o cɛ in sɔn kɔnɔ a dusukun na a wulila a yɛrɛ ma a ma bagabaga dɛ ko a ka nin ko in n y'a mɛn wa ne sɔnna baya 6 n b'a kɛ o cɛ in de ye baya kɛ a kelen ka baya layidu ta a taara sigi a ka so kɔnɔ ka miiri k'a yɛrɛ jateminɛ a ma lafiya fiyewu a y'a ye ale bɛ so min kɔnɔ a ta tɛ don dɔ ale bɛna korondo ka bɔ a ka so in kɔnɔ ka taa da yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ wele lahadi kaburuden ale nin yɔrɔ ye o de o kumana ale kun di min kalama Hayidara dala kuma barika kama ale bɔra o kalama o kumana ale na ala ta k'a ka terrain papier ta ka taa d'a ka patron limaniya min bɛ se ka nin kɛ o tɛ manamana ye fɛn bɛɛ bɛ se limaniya bɛ se ka boli fɛn bɛɛ ɲɛ fo nafolo ni wari ani limaniya n'u ye baari ta sɔgɔma n'u ye baari ta daminɛ wari ni limaniya ka taa se fitiri ma wari bɛ limaniya kiro a tɔn kan ka taa n'a yɛrɛ fo mɔgɔ kelen kelen minnu ka layidu b'u ko taa di a bɛ faamu a nana patron y'a bisimila a donna kuma ɲɛna k'a fɔ patron y'a ko i ka so nana i dame min na n'a kɛ mɛ k'i janfa a nana min y'i ka nafolo tufa ka yɔrɔ jɔ n'a ye a nana a y'i da don a la k'a ɲɛfɔ ka terrain papier bɔ a ko nin y'i ta di ne de y'a suɲɛ ka nin yɔrɔ in jɔ o kumana n ye faamu sɔrɔ bi n ye baya kɛ Hayidara bolo n nana ka n'i ka papier d'i ma a filɛ nin ye ni n ka denbaya an bɛna yɛlɛma loyer la a bɛ fɔ nin de ma limaniya a bɛ fɔ nin de ma ko a tigi ye ala dɔn cɛ ye papier ta k'a lajɛ k'a ka baarakɛden filɛ k'a filɛ se b'ale ye maa min ye suɲɛni kɛ o tilala ka segin ni suɲɛnifɛn ye ka na ko a ye baya kɛ a ye papier ta k'a d'a ma a ko n'i kun y'a suɲɛ kunun n y'a kɛ halala ye k'a d'i ma a bɛ faamu wa man taraka shay'an lillah awadahu Allahu khayran minhu mɔgɔ si ma foyi to ye ala ye fo ala ka fɛn d'i ma min ka fisa ni o ye n'i ye hakili jigin funɛnkɛni fitini i bɛ kitabu dɔ bɛ yen min bɛ wele Nawadir wa Ajaib i bɛ don a kɔnɔ funɛnkɛni dɔ bɛ yen a n'a ka layidu ale de bɔra dugu kɔnɔ ka yɛlɛma kungo kɔnɔ jogo min bɛ dugumɔgɔw la ale y'a ye o t'ale arrange a yɛlɛmana dugu kɔnɔ a b'a ka ala bato ye a ye soden kelen jɔ a b'a ka ala bato kɛ ni layidu t'i bolo baya kana to i ka da kaburu kɔnɔ n'a t'i bolo wulibali don dɛ ne donna so kɔnɔ so n wele kuma soɲɛni kɛlen ye so kɔnɔ ni mɔgɔw bɛ wele ka na mɔgɔ o mɔgɔ donna a bɛ fɔ ko e donna n donna so kɔnɔ ma soɲɛni kɛ min ma don o bɛ wele wa mɔgɔ nimisayɔrɔ est ce que kaburu kɔnɔna don e nimisayɔrɔ i ka taa ɲininka ko e kuma baya mɛn wa n y'a mɛn nka tiɲɛna ne ma sɔn ni nimisayɔrɔ kɛra kaburu a bɛ fɔ o de ma ko hayhata yartayibu zujaja iza infa wa yaudu shayku fi shababil furhadi a yɔrɔ ka jan ni verre cira o ti kala ni cɛkɔrɔba kɔ birila o ti kɛ jeune ye bilen e kɔ ti kɛ anw kɔ ɲɔgɔn ye bilen e bɛ to i birilen sa a bɛ faamu kamalen in tora yen u ka dugu kɔnɔ madarasa bilala musomaninw ni cɛmaninw farala ɲɔgɔn kan ka taa utila kɛ o utila in na ɲɛnajɛ dɔ de b'u bolo u bɛ taa kɛ kɛnɛma o ɲɛnajɛ in kɔnɔ masakɛ denmuso de tununa a ma tɔw ye tɔw ma ye u y'a ɲini u ma ɲɔgɔn ye ale yɛrɛ y'u ɲini a m'u ye su bɛna k'o yɔrɔ in ye kungoda ye k'a waraw ka ca denni tora munumunu na fo a taara bɔ kamalennin in ka bugu kan walima a ka so kan a ye da kɔngɔ kamalennin in ko a kɛra di jɔn don a ko ale don kamalennin ye da yɛlɛ a y'a sɔrɔ muso don kira ye min fɔ cɛ ni muso cɛ n'i y'o tɛmɛ limaniya ko t'o la i mago bɛ sa o yɔrɔ bɛɛ ale hakili jiginna kira ka kuma na
ko wali cɛ ni walimuso kana fɛrɛ yɔrɔ la maa tɛ yɔrɔ min a fila kɔ a hakili tilala ka jigi kira ka kuma na ni maa jigi tigɛlen seri ma ko a dɛmɛ hali ni b'i sogo tigɛ ka d'a ma a ye dayɛlɛ a ko dennin ma ko a ka don dennin donna a ye datugu ale yɛrɛ bɔra ka dilan ka k'o di dennin ma ko e k'i da yan dennin fana kun ye muso ye depuis Ala k'a da a ti cɛ dɔn cɛ t'a dɔn o min ɲini ni gɛlɛyara bi n'i k'i b'o ɲini fo n'i ye sabara don a bɛ faamu wa dennin dalen ale jiginna k'i sigi duguma kitabu dɔ b'a bolo a bɛ to k'o lajɛ sitana bi dennin dacogo tiɲɛ k'a essayer ka dennin ja ale ye tasuma min b'a kɔrɔ a b'a bolo mɔnden sɔɔri tasuma in na k'a jeni sitana ye nege min don a la k'o pousser ka bɔ dennin y'a ye a bɛ k'a bolo jeni ale yɛrɛ kabakoyara nka a m'a ɲininka a y'a to yen yanni ka dugu jɛ a y'a bolo mɔnden bɛɛ jeni k'a ban ko ale tɛ jɛnɛya kɛ fiyewu dɔw tɛ hali u ta da dɔn muso finma muso jɛma kunkoloba daburujan cɛ finma cɛ jɛma cɛ kunkoloba a t'a da yɛrɛ dɔn hɔrɔn b'i sigi hɔrɔn b'a sigi a t'a ka jɛnɛya da dɔn o bɛɛ la o tigi bɛ ka wele ko a kana baya kɛ i ma se ka i disi cɛmancɛ bugɔ o de ye depuis Ala k'an da i ma se o la a kɛrɛ bugɔ i disi kɛrɛ bugɔ o de ye depuis n ye baya kɛ nka dɔw tɛ se ka hali u tɔ bugɔ a bɛ fɔ o de ma ko i kunna man di kuma in bɛ faamu wa dugu jɛra dennin a ye dayɛlɛ a ko i bɛ taa nin fɛ fo a ka dugu la dennin ko n bɛ se k'i ɲininka wa ko a y'a ɲɛfɔ a ye a ko i tun bɛ k'i bolo jeni mun na a y'a ɲɛfɔ a ye ale nana u ka dugu la mɔgɔw girinna k'a ko k'u ka bɔ a n'a fa cɛ masakɛ y'a bisimila a donna kuma in ɲɛna k'a fɔ a fa ye o yɔrɔ bɛɛ fa ye masayakɛ finiw bɔ a la ka yɛlɛ so kan ka taa yɔrɔ in na a bɛna a lajɛ est-ce que a den ye kuma min fɔ tiɲɛ don a taara alajɔ in sɔrɔ yen a y'a fo a ko ne tununnen don n bɛ fɛ ka taa nin dugu in na a ko dugu in sira filɛ a y'i bolo sin a y'a sɔrɔ den ye min fɔ a ye bolo bɛɛ jeninen don a ko n bɛ se k'i ɲininka a ko ɔhɔn a ko mun y'i bolo jeni a denmuso seginna a kan cogo min ale yɛrɛ seginna a kan ten tegu a ko wa ne ye masakɛ de ye n mago b'i la n ka dugu la n bɛ fɛ i ka tugu n kɔ wa i ka diinɛ b'i permiter i ka tugu ne kɔ alajɔ in tugura a kɔ ka na a y'a bisimila ka palais kɔnɔ a y'a denmuso in wele ka na a ko i bɛ nin dɔn a ko nin de sira ne ka so sura n ye n bolo jeni nin de kama a ko wa nin ye ne denmuso de a tɛ cɛ dɔ depuis Ala k'a da komi a sira e fɛ yen i y'a to yen halala la haramu na ne yɛrɛ y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a kulukutu ta k'a d'i ma halala la ka tila ka nafolo d'i ma i mago bɛ min na est-ce que kuma in bɛ faamu wa cɛ ka baya kelen o de y'a ka yɔrɔ a ka yɔrɔ yɛlɛma k'a kɛ halala ye k'a d'a ma a ka patron fɛ i b'o to yen kamalen dɔ bɛ yen kamalen in ye baya kɛ ne bolo ne ma deli k'a ye a ma deli k'a ye a bɛ dugu min yɛrɛ la bayakɛla tɛ o dugu in na a b'an ka wajuliw su a ye ne wele a ko ne bɛ fɛ ka baya kɛ est-ce que a bɛ se ka kɛ telefɔni na n ko fo k'a ɲɛ i bɛ dugu min na n'a kɛbaa tɛ yen n b'a saba i kun sisan an y'a d'a ma a continuera n'a ka layidu ye a bɛ baara yɔrɔ min na u cɛ 100 ni cɛ 50 de bɛ yen cɛ 100 ani cɛ 50 diinɛtigi wɛrɛ t'a la dɛ a bɛɛ ye anw de ye o kɔrɔ ye di ko a bɛɛ ye selila ye kuma in bɛ faamu u ka patron yɛrɛ tɛ silamɛ ye tubabu min ta ye baara yɔrɔ in ye silamɛ tɛ a y'a ye ni seli waati sera u bɛ ɲɔgɔn foroki dɔrɔn ka seli a jɛnna n'a ye bɛɛ ka seli a ko nka n bɛna a bɛɛ kɔrɔ a nana daminɛ n'u nana baarayɔrɔ la u b'u ka fini bɔ k'a bila kɛsuni dɔ kɔnɔ bɛɛ ka tile b'i bolo tile sekuru bɛ patron bolo a y'u bɛɛ kɔrɔ bɔ kelen kelen a bɛ se ka mɔgɔ 10 ta bi o mɔgɔ 10 in a bɛ furancɛ d'u ni ɲɔgɔn cɛ n'a ye min ka dayɛlɛ a bɛ wari dɔ bila u ka finiw kan n'a ye wari dɔ bila u ka finiw kan a bɛ t'i sigi a ka bureau kɔnɔ ka kɛ foyi ma kɛ n'o nana k'a ka finiw don n'o ye wari ye o b'a ta bila a kun sɔgɔsɔgɔ ka taa
billahi ayu be korobote ka ban fo kana se anga baya kelay ay wari blaw o ka domi o ya ka fini do tlala o wari takata sura ka biro kono ka warda ako ne ni nye ngaro la netate Allah aya labla kwa kata utara dugu jela ayu be wele kana ayu nyine nga kwa be dine jumeina be ko on islamo yi ambe bisini ako aw ka islamia ne mi famuyala nya soro mo kele ne be awla ya mo kele mi bi se ka dine representer mo kele balli aw be fle wari min blabla la ka fen kono kata wari dorome joni da sigira o rabbi ay kamale mine kana jo ako hal ne makana hal ni ti to ko sebene do bara yoro nyemoya nya di ma ni mi ma soma o kata ka je hajjalu est-ce que kuma mi famo Allah mo famo ibu kuleka ni medro ha wi ko ingeleya baya ko ndislamia dungayo la ilaha illallah bana cede du anga ke la ilaha illallah ya ngo tanga baya tui karamugo dala kan kera uyi wodi jaraye ka ye e horonto e jugotigito e ala donato qur'ana aya la ni qur'ana aya sigi chogo ni nana na e sira ka ibi baya la idu wora inta dron ka do qur'ana kono kanata hadisa la de aya kelengo kelenta aya kelengo kelen ko e kuma kise kelengo kelemba kono o beta ika qur'ana aya ngini bita soro bulo mine yoro ba bela ala ya bejo ka be sabati o kelengo kelen jole be qur'ana kono ango beto ya ngana kelen pe uta jene ya ango ta karamogo minko aka kuma kana boya de islamia dunga ya to anganyo ado yere dimina ka se degere la yo kuma fo hakli yere tisako Allah akbar ajalu karamogo mimbo fo iba wele kana ale ma fo sel de ya be angota komi seli ya be muso mimba yere bolo ako di kana de o ka santri do ma folo o ka wati ke o ka sey kana komi seli de ya be jogo ko kuma tala ble do yere kuma na ka se degere la ko na kadiye kubi jene yake ko ka tla ka ala ya fadeli ko ala bi ya fa karamo do ya foya ni jamane ko amake yele ko ya ita do ko baya kadi ita do fiu ko jene ya ka ko fuyi kata soro do kele do ki muso senken nani beba do muso seye fladi fla ibori ka bara yoro la ina ni ka so ina na soro seye fly akele ndebe so kono ye wa abe ki kono ye o kadiye de ngai bora bara yoro la ina na soro seye nani kamele ngoro seye do fara me seyinka ina na ye foli ga ko ibismillah ni na me fari ka shuina abija kuma chama talo sharia ko kwere kana ta mugodo ta senken nani sabu ni ya soro yere ta senkera nani oti beima ku kana ta mugodo ta senken nani ni kuma chale mugo mi fa tigi bi wali tadika je hajjalu ere wankene esi kuma imi famo wala goyi Allah akbar Sheikh Usman Madani Haidara aka nyenemaya kera heredi je ene ma famya goyi aka nyenemaya kera dlalidi do ko ku ta Haidara famushiw nga domina nu plot geda ni bone jiginu ka olu ya Haidara yodu je fagalali abi famu goju depuis ka nyenemaya kono na umine abse age ne shiw manja nyona ay demison yi nga ngoni nga demisen kono ama e folo ko mogo do sona do ka soro kana afwai ko ne ni muso kumi nyonfe i muso kamale de kunyeni nana ya fa nyini fe atigi ka ya fa ma ne ko ni ma e folo ai ote no uyo chatiri do bosi za chatiri ye yele ko inga ni ya fle ni sigi ni ko don ye ka fam ibado ko yele kote dina tigi don nu ya chatiri dlaw lu ka sraka
u bi dɔn kɛ fɔlɔ a bɛ mɔgɔ caman ale yɛrɛ bi mɔgɔw waju kosɛbɛ u kɛlen k'u yuguba tuma min na ko bɛɛ ka n'i ta fɔ ko ala ye yafa masa ye ala ye yafa masa ye i b'a mɛn da minnu kɔnɔ ka caya k'u b'a fɔ fɔcogo ɲumanin na ten k'a ni nɔgɔya u bɛ walita de kan tuma min na yafaw delila bɛɛ y'i ta ɲɛfɔ ne de ye dugu sɛ bɛɛ suɲɛ hali e ka dundunkɔrɔba ne de y'a suɲɛ a ko ala t'i yafa i ma fo ne ka dundunkɔrɔ ka di est-ce que a bɛ ka kuma ninnu faamu turu nana se ale yɛrɛ muso ma a labanna jumɛn na a m'a ka kiri tigɛ a yɛrɛ ye a y'a ka kiri tigɛ a yɛrɛ ye silamɛya ni jogo t'a la i yɛrɛ ɲini ni jogo t'a la i yɛrɛ ɲini Sherif Usman Madani Haidara ko a fa de ye yiri in turu k'i janto yiri in na fa in de ye hɛrɛ karamɔgɔ di diɲɛ ma a fa de y'o kɛ ko a ye sinzan k'a ka getura la sinzan min kɛra a la o sinzan in ni jugu o jugu nana k'i bɛna ŋɔni bolo kelen ta ka bɔ a la ko ŋɔni b'i su a wa i ti bɔ a la Sherif Usman Madani Haidara o la sɛbɛnnikɛla in ko ten a ko n'i tɛ Haidara dɔn ko maliyɛn do ya maliyun anta jawadu hilmu bastan tarawele fi ziwajiha ko n'i b'i fɛ ka Haidara dɔn ko bastan ka furu muɲu k'o jaabi do bastan ka furu o muɲu k'o jaabi de ye Haidara ye o de la n'i y'i gosi a la dɔrɔn i b'i ngɔlɔ a ba ye mariki min ye marikil ilahiya ala ka mariki do a ba ye kuma dɔ fɔ an bɛ ka musow ɲini min bɛ se k'a ɲɔgɔn fo a ba ye kuma dɔ fɔ an bɛ ka musow ɲini min bɛ se k'a ɲɔgɔn fo an ka karamɔgɔ dɔw bɔra dugu dɔ la ka taa Tamani o dɔw n'u ka dugulamɔgɔw bɛ ɲɔgɔn na u nana ko an nana dugawu ɲini fɛ basta i ka dugawu ka ɲɛ an ka dugulamɔgɔw kɛn bɛ k'an wele fanga na sini an bɛ fɛ i ka ala wele an ye an ka kunkɔrɔta sɔrɔ a ko a ye si sini b'a bilasira n'i ye kuma cayalen ye muso da kuma bɛɛ a kamana gannen do a fɔ a ye k'a k'a yɛrɛ filɛ wulibali do dɛ fo muso k'a dɔn de k'a furula k'i cɛ don i kama kɔrɔ ka sɔrɔ mori nasi tɛ sɛbɛn tɛ k'a bonya k'a kɔrɔta ka kola ye k'i da duguma a ka taama i kan i denw sini cɛw ka tiw la u ka ngɔlɔ dugu jɛra a ma ala welew y'a ye direct kɛ n'u ye kaburudo la Tamani kaburudo la a nan'i jɔ ba Madani a ko ne kun furu bɛ nin de ma n ka diɲɛlatigɛ don a ko a dalen filɛ nin n'a y'a sɔrɔ a ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ n delila k'a dusu kasi siɲɛ kelen k'a dabɔ a kama k'a dusu kasi siɲɛ kelen ala kana se d'a ma su nka n'o ma deli ka kɛ n y'a ɲini ala fɛ ala k'aw kunkɔrɔta a ye taa a y'a kiiri teliyara kojugu u nana kumanda y'u bisimila dugulamɔgɔw y'u ɲɛfɔ ninnu y'u ɲɛfɔ kumanda y'a ka tiriweli dayɛlɛ k'a Haidara kasɛti bɔ k'a turu a ko cɛ o cɛ tɛ nin fɛ e ye faso jugu di a bɛ faamu wa n'i n'a kɛɲɛna n'i ko i n'a ka ka dɔnni na ko i n'a ka ka sirifuya la i ba ka nin ɲɔgɔn fɔ tan a bɛ faamu wa sɛbɛnnikɛla in ko segu ka don ya segu bɛ yen faza kelbun bi hubbu ashabi kafin kayfa nashka bi hubbi ali nabi ko wulu ye kunandiya sɔrɔ wulu n'a ku kuranɛ y'a ka kunandiya fɔ an ye wulu ye kunandiya sɔrɔ mun na k'a tugura mɔgɔ ɲumanw kɔ ashabul kafu mɔgɔ wulu tugura u kɔ wulu kunadiya jamkasiri de ye nin fɔ ale y'a yɛlɛma jamkasiri shirifu kannabadu a ko ale jamkasiri ka ɲɛnɛmaya kɔrɔ ale jigita ka seli ka jigita ka sun ka ale jigita ka foyi ka fɔ a ka shirifu kanu ko ale b'a dɔn wulu kunadiyara k'a tugura mɔgɔ ɲumanw kɔ ko ale kunna ti koya fiyewu k'a tugura shirifu kɔ a bɛ faamu sɛbɛnnikɛla in ko di a ko ya tamani
ko Shiru Usman Madani Haidara ko tamaningadu odo la in kana zanbuna hubbuka ya Usmana aha fazalika zanbun lasna anhu natub che hajjalu akara do kono lu ya Haidara lagusi kwa ka jama bi bana kuma tala fasaya ayende fo kaya ko ale ka jama ya dondi katwa wallahi ansa ma fo ansaru nafigi de fo ka fam koju wallahi jalu ansaru sebe ni kuibi kuma karamogo ka juguma de fo o juguma inde bi olu ka kanu jidi wallahi ko ban charger bi el hubbu alladhi yanqatu laysa hubbul haqiqi sidna ali ko kanu bitige ko te kanu mbi fe bi shinin ti fe nafigidu balli ni wali hodo abi famu ko anga kanu kata Shiru Usman Madani Haidara ma kono kera jurumu ye we jurumu mi anti tubi kabola folara wallahi fasaya Shiru Usman Madani Haidara aka nyenemaya kera wasadi ale ka nyenemaya kera kunandiadi ay barabba minunge nye kono o barabba ula ni sigi ka fledron ibadu Haidara eche wallahi habu بعد أعمال الجبارات التي نفذها السيد الشريف عثمان مدني حيدرا أكبر بلبل بو قابل أولولا بينو دمادو ديما إكافم سبني كلا دو بورو كدولا كنا تكو كرامو دومبا دوكو كونين نانا إكا حيدرا فوني أي كباكو منو نجيكو فوني منو سبكو كتابوي كو جولين تو يورا يناي مسودو نانا كي نيونغري muso ingo karamugo salamu alaikum akoni sebe fulo damne bali Allah akbar uli baltewa ja yana aleka la silike okumi ke yawa ai wallahi funtake muso ka aje kumbe kana sigi ka je hakli sigi ki ka sabara boy sena ka fu isengena bide kata kopufa kana dima katla ki ka sabara boy sena kata jisigi katla kana nyongri ka fie ku ka jibwara katla ki ga safne minani serebeti uta kati kono nyige kono ni dona kuma mina ale rebi soroka bo ki to ka finu bo fito bibito ka kilina kuma ke yani ka bo o ba soro ya labe ka cheji sigi ka selda ka siga krefe ni manga mbora doro abita o robe ka shoni safne mina umine kani sigi ale ere de bayi kipeila ka patike boroshila ka dima walma ka gese dima obna ibi dako ni klala ale ere de be serji ki tegela ibi serji ta serji e joli saba ini so jako jugu ibi flika to ka kenani Allah akbar ajalo wi baltewa wallahi abala ka kebi muso bala ka ninge uchewu yebi hal ni do bala ka moloya Haidara ka kalande umbala ka ningebi chamamba ni jet lala serji ta ale ere de be blanya kata soko awo ka tulu muana ale ere de be chemu fa ba kunja fini mingada ya bo ko dama ko nindo wallahi iki dangi digi abada ba digi fa be nguna abitla ka dumini sigale ere de bi siga koro aba sigi koro ka dumini dima ni ku ifara ba fo ni yorota ibota hal na ku ka tanda ibi deburi wallahi na kuma abi famwa roju ngayena ale kana ke aksui ibi naka du ka du kono ibi foli ere ke muso ere ta du inana asigileno muso daburu bi boya fo ki trondala che daburu bi boya fo ko fe duguina u be ni sokako ni so goma fla che bi do ani wula ti wuli na ko ji minun dusu kai aba fa de muso ni ji do dinima o be ko be fa kana dima ibo mi minun dusu kai ngaji wa de muso ni de ba be ka le ere sigime wallahi ni sokako am fo de mako shiro ni dimi che kamagonji Haidara idlali minge nye kono bi ma chaman dame bi i muso bi fifa fi bisno ita fa Haidara ni ci wallahi kaka wallahi barga anga kala ro do be nam anga karamugo do tara ka wajulu ke ka kuma muso fe atlale muso do kashira anyejila muso yi kashira anyejila gerla karamugo kela ko mi fe ka dugo ke ako muna ako bi ne kunye fe do de nyini mina kenche kono kafa Allah e ka kuma kama binya dabla Haidara kama Haidara
من الرحمن الله من السلام الله من المؤمن الله من العزيز الله من الناصر الله من الكافي الله وحد لا اله الا الله محمد رسول الله هيدرا abi famu رجو nimbela ibe do de soro kulela ay ko ingele ade aya dunta agele ara itadi kanno الله يتتبع ابن نغمادك شريف عثمان مدان حيدر هو الذي شرح وبين حقيقة الإسلام على أنها الإسلام ليست مقتصرة على الصلاة والصوم فحسب بل الإسلام اتخاذ العهد لله وطاعته سبحانه وتعالى على الإسلام يا ولا حقيقة دونجلونا واتي جلونا tuma gelewna kairana ko seli ba konodi seli ndamati ay matala mogo madawla nga tuma mina ni mogo nyene ma sogoli damine na mogo kuma sera ko shido wallahi okera ki tato bele misiri la doro ki shwa wati ko shido na wallahi haidara ka chiyo kuma sera ka sigi abdini ko islamiya te seli damai shun damate ko silamɛya ye layidu minɛni de ka bɔya layidu minɛ ka siran ala ɲɛ k'i jogo ɲɛ ka sɔrɔ k'a kɛ fɛn tɔw fara kan ko silamɛya y'o de k'i yɛrɛ fosi ka bɔ jogo juguya la wa zalika bi tari razail wa su'ul kulki wa zulmi wa nahwihi jogo juguya ka o sama ka bɔ i la ka tɔɲɔni sama ka bɔ i la ka kɛ maa tilennen ye ka kɛ ala dɔnna ye ki ka laydu ta ki dabo kuma na kira ko ne laydu ta ka dafa ko aljina do wa huwa allazi ata bil bai'ati al islamiyya ale de che bini ko baya doro nye kono abike ko mi mashima deli ka fo wallahi wallahi o de la arabu karamo do be ko sayna olu wulila ku ka video ke ku ka kuma kan yira bayaka o belebele ba do be o e buti imam buti aka kitabu be fi ko sirra ale de ko na ya soro kelmatu shahada kun islamiya dunga damai ko muna kira e baya woro fo cew ni musuyi mabi angoni ndai dara ede ay ndai dara ma deli kan nyoy ko ale de kera sababu ye ka baya ka kura ya ina fo ala kira ye o dia ka sahaba o ma cugumi kema akazahu rasul minal muslimina fi zamanihi فبين عديلتها ومصدرها من الكتاب والسنة شريف عثمان مدان حيدرا على دي بيا ولا دو كوكو با سوسو ni minyi funu kana ki digi kana kinyete obini wolo doro ki sigi ki kuru ni ma dawla fuye ko deba mi ngera telemalla ku kanna nai ayo to soro o kana no debay at-tariq la yurham udoni kama bilebele ba minum biya anga to foto e tlogere mi fana se kungoma wallahi karam mo jelu abi famua ado fatura bi do biya wallahi chama faturu la masaba faturu la kelembia karam mo jamo ay go baya islamiya dungai ha be mini akwaya hakli sikisa akara mo godin nanetu hadra ka kala ka kitabu yirawla apa marandi udimina ku funu bini kachi sarafu dini billahi odo ay kitabu do yirula unu kanin doni bay madili kai hayatu sahaba ya dare hasan ni usaini ka baya kai roka duma ya kala yu kun shudi fahimul fahama abi famu kojugu aidara e bara baminu nge nyen kono kwado e jumenyi asabana allafa bayna almuslimina ma ikhtilafi mazahibihim ale de islame o ke kilinyi ko al nanga tabulo ti kilinyanga ke kili wallahi wallahi kaula don ya ka fo ye wajulin kun labana chewni musu chama na islamiya dungal na idu woro mine an karamogo asayid Seydou Diallo falhamdulillah ina fo nya fo ye korofo damne na chukoya mina nin kun ya ye muntukula jamiyatan sadin islamiya tonde minu bi komini sisila uka ladala wajulu keneka ubi min sigi uka komite la kalo nin kun ya ye farako ka komite ka sigila min no sigila muntukula konnana
ka bɛn avril kalo ma san 2019 an b'a ladeli ladilikan minnu fɔra kɛnɛ ninnu kɔnɔ a mɛkilo ɲuman ala k'o di ne ni aw ma ka baara kɛ n'a ye fana ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn a ka ɲɛmada la a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa shukuran lakum fi amanila. Tinya wilila hangalondi sega tiebe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tiebe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tiebe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolomba uyo tinya wilila fala ka chideme tinya wilila saraga jugu bomuri tinya wilila